Mouvement de coordination de la Zawad n'o ye sema ye ko kiwara si ma sɔrɔ hali bi ni cɛɛ minnu minɛna avril kalo tile 23 famaw kɔlɔsilikɛlaw dɔ fɛ Mali sɔrasiw n'u jɛɲɔgɔn irisiw ka bɔ Wagner la kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bɔra alamisadon wula fɛ o fɔlen nin be kɛlɛcɛ 10 minnu minɛna sema ka fɔ la Shinam tɔgɔda fan la Menaka mara la Keɲaka ni kɔrɔn fɛ maa murutilen kɔrɔw nin b'a fɔ ko u ye teriya bɛnkan sugandi ka sababu kɛ sigida laɲini na ka fɛɛrɛw dɔw sigi walasa k'u bila nga o wale nin ma ɲɛ sɔrɔ wa min ka jugu n'o bɛɛ ye sɔrasiw b'u kɛ mɔgɔ fagalanw ye nga a be ban a ka kɛlɛcɛw ni mɔgɔ fagalanw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnsi ma wa a b'a ɲini u fɛ u ka bila ni u ka marifaw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye wa a be lasomi ko kɔlɔlɔ minnu be se ka kɛ nin ko nin na ni laban nisɔndiyalen tɛ sema ka kumalasela dɔ tun ye o hakili sigi ka ban jumadon ko sɔrasiw ye cɛɛ minnu minɛ olu ye murutilen kɔrɔ mɔgɔw ye Mali kɛlɛcɛw tun y'a jira ka tɛmɛ o don kelen na k'u ye jatigi walikɛlaw 12 minɛ u ka kɛlɛkɛminɛw minɛ baara dɔ senfɛ jamana marabolo Keɲaka ni kɔrɔn fɛ silamɛtɔnbaw ka jihadikɛlaw y'u ka fanga bonya yɔrɔ minnu na